TV Anwar Flebau anga folini tanebe awe hauka bismillah ka don kibaru kene kam bakrubo fleni Mali gouvernement ana demebaw kunu ye nyogonye belebele ke nyogomye mina uye nyopolike ka Allah segi demiye uka program na tawka kuna koni kurawu usorala kunu femiye Guinée équatoriale jamana kuntigi denge aleka akirla itogo obiyama polisi jeglu dobe mumbe ka ukwada femiye Venezuela o jamana kuntigi no Nicolas Maduro kunungo ni komancha wele dutaka yeshi uka afamaso do mame famaso of life. Mali gouvernement ana demebo uye sigidoke kunungo mina uye nyefolike enyogonye uka program nata ulu bara ubseka ke echobame akera kunungo anga jafule san kelen tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na u nana ni hakilinaw sigi sen kan mun bɛ tali kɛ ɲɛta baaraw la mun kan ka boli ka bɔ san 2016 la kana bila san 2017 la Mali gouvernement nana laɲini kɛ ka ɲɔgɔnyeba dɔ boloda walasa an n'an dɛmɛbagaw ani minnu b'u tɛgɛ don u kun musaka kunda k'an dɛmɛ ka wele bila olu ma politikimaw olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan fasoden jɛkulu n'o société civile a bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ko in kɛra cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ u ye lɛrɛ kelen ɲɔgɔnna de kɛ kuma la jɛkulu fɛn fɛn tun bɛ a kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ye a hakilina bɔ k'a bin baara kan ka boloda cogo min na o de senfɛ u y'a yira k'a fɔ u kelen don ka jɛkulu min sigi sen kan ni an kama cadre de relance ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɛrɛdi la o ye jɛkulu ye mun sigilen don sen kan ka se ka fantanya kɛlɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ bɛn ani lakana o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ n'i ye ni kɛlɛw filaw ta k'a lajɛ o tɛ se ka taa fo k'a fɔ ko bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na an ye mun ɲini Alger n'o Algérie faba ye o ka se ka sigi sen kan cogo min na maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ tiɲɛna a kan ka taa o sira de kan. Kunungo lajɛ dɔ kɛra maa saba ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko CMA ani min bɛ ni a bɛ wele ko plateforme ka fara assemblée u ka commission de loi u ye lajɛ in kɛ fɛn min ye bulonba kɔnɔna na n'o ye assemblée nationale ye. Jɛkulu fila ninnu n'olu nana bolonɔ bila sɛbɛn na wele tun bilar'u ma u nana bolonɔ bilara sɛbɛn mun na n'o bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya o ka sabati an ka jamana kɔnɔ wele bilar'u ma ka se k'u kunnafoniya jɛkulu mun sigilen don an ka bulonba kɔnɔ sariya ko ɲɛnabɔli la o de tun kelen don ka wele bila u ma u ka nin sigi kɔnɔna la mun ye bulonba ɲɛma dangan Musa Tɛnbini ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan jɛkulu mun sigilen don bulonba kɔnɔ sariya ko sira kan a ɲɛma o ye Zumana Ci Dumiya ye ale nana ɲɛfɔli kɛ u nana yira k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana sariya bonba yɛlɛmali bolodara fan mun fɛ wa nana ɲɛfɔli k'o de la sabula sariya mun n'o ye an ka jamana sariya bonba ye o sigira sen kan kabiri février kalo tile 25 san 1992 u bɛna o de yɛlɛma ɲɛma ale kɔni ye wele bila ni jɛkuluw ma minnu ye bolonɔ bila sɛbɛn na u ka wuli u ka se u ka yɔrɔw la ka ɲɛfɔli kɛ yen yɔrɔ maaw ye walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ka taa kalata k'a fɔ an jɛra n'a ye jamana sariya sunba ka falen CMA maaw fan fɛ fo ka taa se plateforme maaw fan fɛ olu kɔni ye ɲɛmaaw fo ka sababu kɛ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na wa u y'o dɔ ta jamana sariya bon kura mun n'o kan ka sigi sen kan o kɔnɔna la. Munumunu dɔ kɛra jamana kɔnɔ maa mun ye a munumunu in kɛ a bɛ fɔ min ma ko caravane o de ye kunnafoni dilaw ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u y'a munumunu u y'a kuncɛ Sikaso o kaw fɛ yen. Ka se ka bɛɛ lajɛlen la faamuya agence nationale de développement nafa mun bɛ a la o de y'a kɛ u nana ni caravane ba in boloda ka yala an ka dugubaw caman kɔnɔna la ka ɲɛfɔli kɛ nin tile saba nin kɔnɔna la u nana Sikaso de sugandi ka se ka nin caravane kɛ o de senfɛ u yalala Buguni dugu kɔnɔ Kucala ka taa se Sikaso yɛrɛ ma ka se ka nin ko in ɲɛfɔ u ye u taara u ye wele bila jama ma ka sigi u boloda ka ɲɛfɔli kɛ u ka nin taama ninnu senfɛ u taara yɔrɔ yɔrɔ u ye kunnafoni di mun bɛ tali kɛ agence nationale jɔyɔrɔ la n'i ye Mali ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan agence caman de bɛ yen n'o ye agence de développement ye an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ sigikun ye
walasa ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogo min na a yira k'a fɔ ni agence ninnu sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka collectivité territoriale maaw dɛmɛ u ka se k'u ka baara kɛ ani ka na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ lafiya. Teodoro Mbingama ale ye Guinée équatoriale o jamana ɲɛmaa kɔrɔ o denkɛ ale ka kiriko la kunungo kunnafoni kuraw olu sɔrɔla a ka fɔ la ko kura. Nin ko in kɛra yɛlɛkoko dan ye kiribulon mun bɛ yen ni an kama tribunal correctionnel n'a bɛ Paris Faransi faba la maa mun tun welela ka kɛ seere ye lafasa maaw fɛ o tun tɛ maa wɛrɛ ye sɔrɔsi kɔrɔ do Grande Bretagne tɔgɔ la a tɔgɔ ko Simon Man ale nana a yɛrɛ yira k'a fɔ ko ale de ye mercenaire ye mun sarala walasa ka fanga yɛlɛma boloda san 2004 waati n'a fanga yɛlɛma ma sira sɔrɔ Guinée Équateur Théodore Obiang a nana maaw dɔ jalaki a fɔlɔ o ye Amérique waritigiba ye o tɔgɔ ko George Soros filanan o ye lafasaba ye Amnesty maaw ka lafasaba do o ye Faransi jamanaden ye o tɔgɔ ko William Bourbon n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ o yɛrɛ de wari in di walasa ale ka se ka baara in kɛ cogo min na. William Bourbon ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sabula ale ye lafasaba ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin jalakili nin ye galon kuma de a nana layidu ta k'a fɔ a bɛna Mani wele bɔgɔ jeninen sanfɛ n'i ye nin kiribulon in ta k'a lajɛ kiribulon in sigilen do k'a sababu kɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa de ko ye yuruguyurugu kɛ a ye nafolo mun sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen faso nafolo de ye kiribulon in a kɔni bɛ to sen na fo ka taa bila juillet kalo tile 6 la. Rek Mache ale ye fɛn min ye Sudan olu ka maa dɔ ye bamancu dɔ an bɛ don min komi bi a y'a ɲini sigikafo olu ka kɛ Sudan kɔnɔna na sigikafo min kɔnɔna ale yɛrɛ sen tɛna ye a kɛnɛ kan fiyewu. A ye bataki dɔ ci k'a di Sudan du Sud ɲɛmaa dɔ ma n'o ye Abiy Ahmed ye Sudan Sud jamana ɲɛmaa dangankɔrɔ n'o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Rek Machar ye a y'a yira k'a fɔ ale tɛna ye nin sigi in kɔnɔna la sigi mun n'u bɛna boloda ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan walasa bɛn ni kelenya ka sabati u ka jamana kɔnɔ mun na bɛnna u ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Salva Kiir ye. Machar ye mun fɔ ale y'a yira k'a fɔ tiɲɛ do waleya mun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ bingani wale la ka siyaw sɛgɛrɛ o kan ka jɔ nka a y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya mun kan ka sigi sen kan ale tɛna ye a kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ maa kan ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ nin baara mun n'o kan ka boloda bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri a baara bɛ se ka yiriwa cogo min na n'i ye kumaɲɔgɔnya ta k'a lajɛ mun sigilen don sen kan u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Salva Kiir ye ale de kelen don k'a ko sigi sen kan walasa gɛlɛya mun bɛ yen sɔrɔsi kunda o bɛ se ka ban cogo min na n'o kɛra sababu ye ka maa bahiri ka bɔnɛ u ni la maa 2,000,000 olu de kelen don k'u sigiyɔrɔ bila u b'u ka jamana yɔrɔ dɔ la nka maa 5,000,000 olu de kelen don ka taa u dafɛ jamanaw la sisan nɔ. Venezuela akaw fɛ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nicolas ye polisiw jɛkulu dɔ bɛ mun kɔni bɛ ka u kɔ da a ka fanga a kɔ la an bɛ don min komi bi olu ye bamanciya wɛrɛw dɔ kɛ k'a ɲɛsin u ka faamaw ka soba 2 ma. Ko kura nana don Venezuela ko la tuguni kunun pankuru dɔ bɛ yen ale wulila sanfɛ ka mugu ci u ka minisiriso mun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ kow ma a yira k'a fɔ a ye kisɛ 14 de ci o fana bɔlen kɔfɛ mugujugu mun bɛ yen ni an k'a ma ko grenade o 4 a y'o de fili fo ka taa se gazi lacrymogène ma u ka kiribulon mun bɛ yen ni an k'a ma ko cour suprême a kɛlen k'o kɛ a tun na. N'i ye pankuru in ta k'a lajɛ n'o ye Eliko ye a yira k'a fɔ lakanatigilamaw polisiw olu ka pankuru de don kuma mun nana fɔ kunnafoni laban mun nana sɔrɔ wa n'i y'a jateminɛ sufɛlaw fɛ maa 5 maa 4 olu kelen don k'u ɲɛda datugu kelen ale kɔni ɲɛda dayɛlɛnnen don u nana ja dɔ cari subahana mansinw sanfɛ cɛ in kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ye lakanatigilama de n'o ye polisi ye ko ale tɛ parti politique fosi la ale kɔni bɛ fɛ u ka fanga o de ka ta ka bɔ ye sabula a kelen don k'a yira k'a fɔ u ka fanga kelen don ka na ni jagoya walew de kunu sufɛlaw la u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Venezuela jamana ɲɛmaa ye ale bɔra ko kura tuguni a ka laseliw la mun bɔra jaw la ka Amérique jalaki ko o de bɛ fɛ ka ale ka fanga tiɲɛ u bɛ fɛ ka na ni fanga yɛlɛma u ka jamana kɔnɔ. Kolombikaw fɛ u ka bamanci mun bɛ ni u bɛ wele ko FARC kunungo u ye fɛn min ye wale do ta ka a ɲɛsin cogoya min na u bɛ se ka maramafɛnw u bɛ se ka olu bila cogoya min u ka jamana kɔnɔ n'o ye Kolombi.
nin ko nana kɛ dugu mun na an ko ma ko Mesatas ale Colombie dugu ye ni bamanci jɛkuru kɔrɔ ye n'an b'a fɔ ko guerrilla colombienne forces armées révolutionnaires an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u y'u ka bamanciya wale bɛɛ ta k'a da kɛrɛfɛ a ɲɛnajɛ kɛnɛ kan u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Juan Manuel Santos ale tun bɛ yen FARC u nana yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u ka marifa laban mun tun b'u bolo u y'o ta k'o di nin ko b'a yira k'a fɔ bɛnko kuma mun fɔra jamana kɔnɔ nin y'o sabatilen ye jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka marifa ta n'i ka marifa ta k'a di i bɛ bolonɔ bila sɛbɛnna k'i kali k'a fɔ i tɛ marifa in ta bilen FARC maaw a yira k'a fɔ u ka tɔn bɛna bayɛlɛma ka kɛ parti politique ye wa a yira k'a fɔ san 2018 u bɛ se ka ye kalafiliw bɛɛ lajɛlen na jamana ɲɛmaa kalafiliw bɛ se k'u ka cɛbɔw bɔ wa kalataw tɔw fana la u bɛ se k'u ka cɛbɔw fana bɔ marifa minnu sɔrɔla o nin de ye a marifaw bɛɛ lajɛlen minɛ wa a marifa ninnu u bɛna a bɛɛ tiɲɛ wa a yira k'a fɔ monument 3 ɲɔgɔnna o bɛna jɔ kelen bɛna jɔ Cuba New York n'o bɛ États-Unis fɛ kelen fana bɛna jɔ Colombie. TV Anwar filɛbaw nin de kɛra aw garizigɛ aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan an ka foli ni tani bɛ aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnna Segu mara an ka foli bɛ aw ye aw k'an bɛn